Baw ni an lamɛnbaaw cɛw ani muso denmisɛnw ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ni waati in na ka kɛ ni aw sigiyɔrɔ ani aw ka waati cogoyaw ye bi ye alamisa ye octobre kalo tile 9 san 2025 keba an bɛ Satigi Sidibe fo yan bi fo yan fo la dɛ nka n'i m'a fɔ Jarani Satigi a tɛ dɔn dɛ n'i ko Satigi Sidibe a bɛ komi n'i taara jɔ bozola i ko a tɔgɔ ye di n'i taara bozolakaw fɛ yen ni i nana k'e nana law ɲini a bɛ sɛgɛn dɛ law dɔw fa tɔgɔ dalen n'u kan dɔw ba tɔgɔ dalen Jarani Satigi keba b'a fo k'a Sidibe k'a fɔ Jaranikaw fɛ yen min ye Budufɔ Adama ye k'ale fana fo Bunugɔ Adama k'ale fana fo Amadu Kante Numusa an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo yanfɛlakaw fɛ yen sɔgɔmada in na ne ye Kalakɔ Sidiki ka denbaya k'u bɛɛ lajɛlen fo k'a Sidibe Modibo Sidibe président k'an ka foli bɛ s'a ma premier ministre kɔrɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen falajɛkaw fɛ yen keba nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na tiɲɛ na baara n'a taacogo la o y'i jo ye fulakɛ sɔgɔmada in na an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ ka keba coupe du monde anw ta banna la pewu a minɛn kɔni an bɛ se k'an sigi ka telew lajɛ k'a lajɛ o la sa n'o tɛ Mali kɔni ta banna keba n'a y'an ka ɲɛmaaw diya u k'an ka farikolo ɲɛnajɛ falen n'a m'u diya u k'a falen nka k'an do ta an tɛ foyi sɔrɔ hali an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an tɛ papaga sɔrɔ kuma o kuma nin kelen de tɛ yan ni joueur ni entraîneur ka di entraîneur ni fédération man di fédération mɔgɔ mana entraîneur ta o bɛ joueur dɔw yira u la k'olu ka n'olu wele aw bɛ t'o la cogo di k'aw bɛ se sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛnnen olu m'a sɔrɔ o kuma tɛ aw bɛnbali farikolo ɲɛnajɛ hakɛ min b'a la Mali kɔnɔ yan keba a darawuli ka bon dɛ nka sɔgɔmada in na an na kuma coupe du monde ka kaba Egypte farala Tunisie ni Maroc kan farafinna jamana 3 minnu y'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ani jamana tɔ minnu y'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an n'o fɔ Mali ye 2 ni 0 kɛ Tchad la nka 2 ni 0 tɛ foyi ɲɛ an ye a kɔni bɛ fara an jamu n'an tɔgɔ kan k'a fɔ an taara Tchad gosi Tchad kunun an ka denmisɛnninw olu fana bɔr'u tobiji la keba bɛɛ kun taara so ko ballon banna ko Guinée dɔw yɛrɛ tun y'a sɔrɔ ko Guinée Bissau y'an ci 1 ni 0 nka mɔnɔbɔ la komi ya aw ka ko kɛcogo aw fana delila ka yɛlɛ ni mɔgɔ dɔw ye Kuluba sira fɛ nɛgɛsoboli la minɛ a dɔnnen don mɔnɔbɔ la a kɛra 1 ni 1 ye o jaabiw an na olu di bi sɔgɔmada in na keba Seko ani Dɔnko Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ ko k'a da a ɲɛda yɛlɛma k'a kɛ Seko ni Dɔnko ɲɛda ye keba Kulukorokaw fɛ yen Ɲanankulu Koto o fana ye festival ba ye o daminɛna ye min ye Kayikaw fɛ yen alvitriw k'u bɛ ka alvitri 80 dege baara la keba an ka jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye Mauritanienkaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre o nana ale fɛ yen keba conseil des ministres kɔnɔna na i yɛrɛ bɛ se ka wuli sa ka t'i ka passeport ta i yɛrɛ ye koyi a kɛra 9,000 ye min kun ye 20,000 ye o kɛra 18,000 ye keba i fana k'i yɛrɛ kɛ maa ye ten i mɛnna maaw kɔ la taa i ka passeport ni invalide ten i ka kura ta o kɛra conseil des ministres la ale conseil des ministres kelen an na dɔ f'o la kununko fana sɔrɔdasi cɛ 11 ko olu bɔra an ka wolomasiri tabaw ka gun kan sabula min ye karɔgɛlɛya ye k'o y'u sɔrɔ nin y'an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na Keba Jalo ale de bi yan min ye ka kuma bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw la. Ko dugubulakaw sa laadawuli ye keba sɔgɔmada in na an bɛ taa États-Unis nɛgɛjurutigi n'o ye Zumana Keyita ye an ka cɛkɔrɔba don ale ka hakilinaw bɛ tali kɛ waati cogoyaw kan keba ko gouvernement bɛ subvention min di jagokɛlaw ma k'a k'a tigɛ ka bɔ yen pewu a ye min fɔ min ye Zumana Keyita ye an ka jɛ an ka ale lamɛn. ¿Cómo se va? Ça fait un peu longtemps, mais on se voit le
ai ka cɛkɔrɔba don a bɛna dagolonya damadɔni fɔ n kɔ tuguni o fana bɛ ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma surtout Ablaye Maïga le premier ministre le général ko n b'a fɔ a ka baara ɲumanw na bon ne hakili la o ye conseil ɲan bɛna min di a ma a ka hakili t'o dɔn bon peut-être dɔ bɛna fɔ ko cɛkɔrɔba ni hakili man ɲi mais bɛɛ ni hakilinan de don wallahi ni Mali ma monopole dabila Mali kɔnɔ monopole ka ko dɔ nali to mɔgɔ kelen ma mɔgɔ damadɔni ma fo k'a dabila min bɛ kɛ se nana de min bɛ kɛ se nana ni fɛn fɛn ye nana de a malo a sukaro a marchandise fɛn fɛn ni mɔgɔ min bɛ se ka na n'ale o ka na n'ale mais i bɛ gouvernement ka taxe i b'o sara a bɛ contrôler fana i nana ni produit min ye n y'a sɔrɔ produit ɲuman tɛ a bɛ minɛna k'a détruire ka tila ka alimani bin i kan a banna si moi je me souviens Amérique yan téléphone min fɔlɔfɔlɔ nalen yan ko T-Mobile ale b'a kɛ ni i bɛ yan sisan par exemple ni e kasi min bɛ Amérique yan New York yan ne bɛ yɔrɔ min Manhattan e bɛna ne wele e bɛ charger ne bɛ charger welelikɛbaga bɛ charger i ye mɔgɔ min wele o bɛ charger bon a yi nana mankan ko dɔ a ye ɲɔgɔn wele ko ninnu b'a fɛ ka ile ka marchandise business de tiɲɛ ka don ta bɔ ta mais ma ɲina dɛ adamaden bɛ ɲina Obama ko mɔgɔ bɛ se ka na ni téléphone compagnie n'i y'a kɛ $1 n'i ka nafa b'a la bɛɛ k'a dayɛlɛ donc o tɛ monopole ko bannen o yɔrɔ ye donc ni Mali fana ma monopole ko de dabila Mali kɔnɔ an tɛ taa ɲɛ foyi t'an bɔ o ye kelen ye filanan suspensionneni a ka hakili sɔrɔ a la a k'a dɔgɔya a yɛrɛ ka commerce kɛ le gouvernement même n'a qu'à faire commerce le commerce n t'a dɔn en tout cas i yɛrɛ kan ka commerce kɛ mun na fɛn damadɔ bɛ yen gouvernement kan k'i sen dɔw la gouvernement kan ka commerce kɛ engrais ko Sénégalais ka engrais ko gouvernement kana ni engrais da kana di mɔgɔ si ma a kana di politique mɔgɔ si ma ko i kana ni engrais de a kana di lɔnbaga si ma mɔgɔ sugu dɔ bɛ yen engrais bɛ d'u ma kɔdɔlen je dis bien kɔdɔlen a tɛ hali sagabo ni engrais yɛrɛ to a t'a bɔ ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ donc il faut que o ka bɔ mɔgɔ ka nali bolo le gouvernement même n'a qu'à se occuper kana ni engrais ye Mali kɔnɔ Sénégalais ma dans les villages hali an ka dugu la engrais bɛ di minnu ye ɲɛfɛ a bɛ taa mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 tɔgɔ sɛbɛn i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i bɛɛ ye foro kelen de a b'a tila olu ni ɲɔgɔn ka tila k'a tɔ bila burusi kɔnɔ a ka magasin kɔnɔ ye a bɛ tila k'a feere da jugu la bon a bɛ gɛlɛya le gouvernement b'o dɔn quoi a bɛ gɛlɛya dugu ɲɛmɔgɔ minnu anglais bɛ d'olu ma dɛ olu b'o baara kɛ o tɛ gouverneur nɔ ye o tɛ maire nɔ ye o dugudenw yɛrɛ de nɔ ye bon n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɛ n'o tɛ ni dɔ y'a bolo kɛ olu y'o ɲɔgɔn fɔ o ye kelen ye an y'a sukaro ninnu fɛn na an tɛ mankan na nin ko sukaro dogoni ko a tɔgɔ ko pétrole dogoni mɔgɔ fɛ a banni sukaro fana sunkaro bɛ se sisan o ta bɛ juguya ni nin kɔ tuguni a tɛ se k'a dabila quoi donc gouvernement ka commerce kɛ a kana n'an ka pétrole ye a kana n'an ka fɛn ye sukaro ye n'o kɛra ko ɲɛ bɛ nɔgɔya n bɛ segin ka kumakan kan gouvernement ka suspensionneni nɔgɔya gouvernement ka monopole ko dabila Mali kɔnɔ gouvernement ka commerce kɛ an ka sukaro an ka engrais
gouvernement ani pétrole gouvernement qui sin do o saba o nali do il faut que gouvernement fana ka sɛnɛ de kɛ gouvernement ka sɛnɛ kɛ sinon malo ninnu ni ɲɔ ni fɛn ninnu mɔgɔ si ya fɛn t'o dɔn ne kɔni cela o tɛ ne ɲasira la parce que sɛnɛ dugukolo min bɛ mali kɔnɔ sɛnɛkɛ dugukolo n t'a da dɔn mais i bɛ to k'a bɔsɔn donc i ka sukaro pétrole engrais a yɛrɛ fana ka sɛnɛ dɔ kɛ donc ka monopole dabila suspensionné ni na i ka dɔɔnin bɔ a la n'o tɛ a bɛ mɔgɔ fugariya a yɛrɛ b'a kɛ jamanadenw nafa kosɔn mais a foyi tɛ se fantan ma a foyi tɛ se fantan ma ni nɔgɔ suspensionné na a foyi tɛ se sɛnɛgalɛ ma a foyi tɛ se an ma ne yɛrɛ b'o sɛmɛntiya donc ne kɔni bɛ min fɔ Asimu ni premier ministre ninnu ni mɔgɔ minnu b'a baara la ministre d'agriculture ninnu nɔgɔ tɛ se la se wagati dɛ nɔgɔ tɛ se la a se wagati ça c'est un i bɛ lanin kɛ k'i ka kɔɔri fɛdɛn dɔ ma kɔɔri kolo sɔrɔ dɔ ma engrais sɔrɔ i b'a yɛlɛma ka tila ka na kɛ kaba de parce que samiya bɛ tiɲɛ donc o ye fɛn ye a bɛ gɛlɛya i de b'o contrôler voilà n b'a fɛ ka min fɔ o de y'o ye donc a kɛ hakili to nin kumakan na n bɛ fo ka i waleman dɔn n bɛ Kasimi i yɛrɛ fo k'i barikada n b'a fɛ a ka se gouvernement mɔgɔw ma a ka to k'o kan sali ala Muhamadu minnu banni ala ka hinɛ i la ala ka yaafo ma ala k'o juguyɔrɔ ɲa ala ka jamana nin ta fanga k'u la AES ya rabbi ala ka i tɛgɛ mɛn ɲɔgɔn tigɛ ya rabbi ala ka i don da kelen ka i bɔ da kelen terrorisme min b'an kan ya rabbi ala k'an fanga se a ja ala k'an fanga se la hakɛto b'o kan sali ka fɛn nin suspensionné nin n ko k'a kɛ a nɛmɛ n ka kuma laɲini de k'a tɛgɛ yɛrɛ de k'a dabila quoi a bɛ mɔgɔ fugariya a bɛ mɔgɔ fugariya komi fɛn économie mɔgɔ ninnu waribatigi ninnu gouvernement yɛrɛ ka dɔgɔ a yɛrɛ ne bɛ fɛn min kɛ a ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ mais ka wari dɔ di a ma ni ka fɛn dɔ ka i dɛmɛ a b'olu de ka waritigi ye toujours a k'o dabila ko gouvernement ka suspension ne a k'a tɛgɛ Mali la a k'a bɔ Mali kɔnɔ ka fɛn suspensionné nin ka wari dɔ fɛn dɔ a k'a tɛgɛ a pétrole o a sukaro o a fɛn sugu sugu a sɛnɛkɛfɛn o a k'a bɛɛ tɛgɛ a ka monopole dabila walahi a bɛ lafiya sisan monopole ne nana n'o ye Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ taga commerce maliyɛn bani bɛ baara de ma fɔ commerce ne taara Bamakɔ ne ni ala tɛ ne don sigilen ye walahi den bɛ kɔdɔ e sigilen bɛ hali parapluie teleminafɛn nin o tɛ i la a bɛ tilen ka baara a ka marchandise ne yɛrɛ tɛ tɛmɛ 200 kan a bɛ k'o yaara ka tilen pɛ i sen kunna bana caman bɛ adamaden min na foyi tɛ tele kɔ a sigilen bɛ tele la den bɛ kɔdɔ a bɛ kasi la a bɛ wari ɲini na olu bɛɛ ta ka fisa parce que a ka fisa ni suɲɛli ye mais n y'a yɛrɛ la engrais ninnu k'olu suspensionné ninnu a tɛ se la se yɔrɔ dɛ a bɛ s'a se yɔrɔ fana sɛnɛgalɛ yɛrɛ an yɛrɛ de bɛ bugudalamɔgɔw ye dugukɔnɔmɔgɔw tɛ dɛ ko bugudalamɔgɔw wala dugukɔnɔmɔgɔw a ye ba bɛɛ di a yɛrɛ ka mɔgɔw ma ne Zumana Keyita filɛ nin ye sisan mɔgɔ ne ni n denw ni n dɔgɔ ye an mɔgɔ 8 ka kan de sisan an bɛ mɔgɔ 8 nin bɛɛ kɛ dutigi de k'olu minɛ k'aw ye sɔfɛ an ka so kɔnɔ ye magasin kɔnɔ ye ni nɔgɔko gɛlɛyala tuma min na an b'o laban k'o feere jagoya la bon o de bɛ kɛ burusi kɔnɔ dɛ a kɔni bɛ kɛ an fɛ yen a bɛ kɛ 100% an don a la burusi kɔnɔ bɛɛ y'a de n'a sera ka kɛ l'impôt tun bɛ sara ɲa ma an ka wagati denmisɛnnin tan de Modibo rɔ du carnet bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn sɛnɛkɛmɔgɔ dɔ tun bɛ yen ko a tɔgɔ bɔlen kɔnɔ moniteur
moniteur mais hali yo fana kada ibet la ko corrompi quoi ay bo corrompi ata gelen quoi ata gelen mais situation ni ay ko dabla ay da ka commerce ke ntum filin ka a folen ko ka fen ke don doni situation ni ke don doni mais aka tege ma fe bodu ko ay kala ke aka tege aka to ko sallama mamadu aywa kewa ante fere fen to don sanga ay ntori tɛgɛ fɔ min ye nɔgɔ ko la dɛ nɔgɔ keba salo n ti fan wɛrɛ dɔn dɛ ɲɔnɔ u ye sécurité la maaw bila ka taa contrôle kɛ keba a ma bɔ foyi fɛ u taara ko tiɲɛ ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu kan ka nɔgɔ yɛrɛ baara kɛ keba olu yɛrɛ de bɛ jamanadenw kumaniya ma ɲinan fɔra k'olu mɔgɔw sen ka bɔ a la pewu olu kana don nɔgɔ ko la fiyewu nga wulila ka sira wɛrɛw minɛ keba jamana in ko ka ca nɔgɔ ko fɛn caman bɛ yen an ka jamana kɔnɔ bi keba halisa faamaw m'a faamu sege hakilina min bɛ olu la sanfɛ ani minnu kan k'a lawaleya u tɔgɔla keba u cɛ ka jan dɛ o dun ɲuman ye min ye i bɛ jigin duguma de ka n'a lajɛ a baara bɛ ka kɛ cogo di ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni m'o kɛ dɔrɔn i ta bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ɲɔ ka ca wugu la bi min ye Zumana Keyita ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin laseli la a ye laseli wɛrɛ fana kɛ o keba a ye laseli kɛ nka a ma nɔgɔn dɛ an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kibaruyaw kɔnɔna na. Keba utukalo tɛmɛnen a tile 14 a yira k'a fɔ ko maa dɔw tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ an ka jamana kɔnɔna na kunun ko o fangadaraki min n'o kɛra sɔrɔdasi minnu yira o la o cɛ 11 Mali kunnafonidi gafe min bɛ n'o ye journal officiel ye ale ka kunun ko bɔli la a ye olu maaw tɔgɔ di k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ko olu kɔni bɔra Mali wolomasiri tabaw ka gun ka pewu sɛbɛn yɛrɛ fasirila Asimi fɛ nin kalo ye tile 7 a bɛ maa minnu kun kan kosɛbɛ o ye général fila bɛ a la a fila bɛ général de brigade ye Abbas Kɔkɛ Danbele ale ni Nɛma Sagara lieutenant colonel Amadou Keita min ye Mɔrɔ Sidibe Mamadu n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara o bɛ a la Sunkalo Job Baba Danbele ale ni capitaine caman ka taa se sergent chef min ye Bukari Karakojo ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin waleya in na n'i ye baara in ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ sa fangadaraki min n'o ma se ka ɲɛ sɔrɔ sɔrɔdasi minnu yer'o la n'o ye cɛ 11 ye olu minnu ye Faransi nanzarakɛ dɔ y'a bolo di ɲɔgɔn ma n'o o ye Vigile Yanni ye o kɔlɔlɔ tɔ de ye nin ye ɲɛmaaw kɔni ko maa minnu filɛ nin n'o ye sɔrɔdasi ninnu ye k'u ka waleya ye tali kɛ karo gɛlɛya la ka ɲɛsin sɔrɔdasi daga yɛrɛ kɔnɔna ma sɔrɔdasi sariya bɛ min kɛ o y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ o de la jamanakuntigi kɔni ko sa ko sɛbɛn mun b'u yamaruya k'u to sɔrɔdasiw ka gun kan ko o kɔni ko nin y'o bannen ye kabini nin octobre kalo in tile 7 sɛbɛn ale bɔra journal officiel kɔnɔ ɲɛmaaw ko sa ko min ye basigi ni lafiya ye maaw k'u hakili latigɛ baara min bɛ senna a sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to senna hali bi jaabi minnu mana sɔrɔ a la don nataw kɔnɔna na o na da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na kiba an bɛ segin ka na min ye tajiko la Kuri ni Yoroso olu y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni ka gɛlɛn ye kosɛbɛ min ye Kuri ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kilomɛtiri 20 de b'ale ni Mali ni Burukina dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ taji feere yɔrɔ minnu bɛ yen olu ko k'olu ka tajiw banna nin y'a dɔgɔkun 1 ye waleya in kɔni a kɛra gɛlɛya ye sabula min ye nagakɔrɔmaw y'a yira sa k'a fɔ ko maratigiw y'a yira sa k'a fɔ maa si kana taji feere sɔngɔ la sɔngɔ min ni jamana ma jɛ ni sɔngɔ min ye k'o y'a to sa yen taji feerelaw kɛba olu ma fila kɛ koyi u y'u kuru ta kan taji litiri 1 1000 ko y'a tigi minɛ ka taa n'a ye gendarme la lundi ntɛnɛn tɛmɛnen ale de filɛ nin ye ka taji litiri 1 feere 1000
u y'a cɛ ka taa n'a ye gendarmelakaw fɛ o sɛgɛsɛgɛli fana bɛ sen na o la sa tɔw olu ta kuru ta kan minnu bɛ munumunu salo la Bamakɔ tile fila na ka taa station kɔnɔnaw la u bolofara tɛ kuru yan fan fɛ de u bolofara min u ka wuli k'u jɔ dɛ keba ko da dumunifɛnw ani balo k'olu sɔngɔ jiginna kosɛbɛ Bankasi sugu kɔnɔna na keba nka dɔw bɛ olu ma jigin kosɛbɛ kuna sini ko munumunu salo senfɛ a yira sa k'a fɔ ko malo ni ale kilo kun kɛlen don 40 ni dɔrɔmɛ 3 ye o nana 40 na dɔgɔkun tɛmɛnen sɔ ale kun kɛra 75 ye k'a sɔrɔ a tun bɛ ka feere 100 de la dɔgɔkun tɛmɛnen ale nana kɛ 75 ye min ye pomme de terre ye sa ale kilo ye 30 ye k'a sɔrɔ dɔgɔkun dan tɛmɛnen o tun bɛ ka feere 35 min ye woso ye ale fana sɔngɔ jiginna sabula a yira k'a fɔ ko nin waati na sa ale kɔni bɔra 160 la ka na yɛrɛ sɔrɔ 150 la nin waleya minnu bɛ ka kɛ bi sa n'o ye sɔngɔko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ma dan min ye nin da dumunifɛn ninnu dɔrɔn ma kɛba min ye tiga ye ale fana nana yɛrɛ sɔrɔ 74 na ka taa se malo ɲɔ ma n'o ye saɲɔ ye keninge ale ye kilo kɛra 40 ye min ye malo min kɔni bɛ bɔ kɔkan ka na sa o kɔni tun bɛ ka feere kilo o ye 100 ye finikisɛ o bɛ 150 la min ye jaba ye sa jaba misɛnman ale 120 kumaba fana ye 120 ye nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi sugu kɔnɔnaw la a ko bɛ ten kalata tɔgɔ sɛbɛn min bɛ yen n'o baara kan ka lakurakuraya maa minnu b'a fɛ k'u sigiyɔrɔ bila walima ka se ka fɛn wɛrɛ kɛ Gawokaw fɛ yen o ko bɛ sen na min ye Amidu Abu Mayiga ye jɛkulu min sigilen don sa ka se ka nin baara kɛ Gawo kɔnɔna na a ko k'a baara daminɛ ni sisan cɛ n'o ye kalo kana se kunungo ma kalo tile 8 octobre kalo tile 8 ko maaw kɔni bɛ ka taa dɔɔni maa 20 ɲɔgɔnna olu taara ko k'olu tɔgɔ bɔ sɛbɛn in na koyi dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu b'a fɛ ka sigiyɔrɔ falen kɛ Gawo kɔnɔna na k'a lajɛ u tɔgɔ bɛ se ka taa bila disi la cogo min na baara in bɛ to sen na sa keba fo ka taa se min ye décembre kalo tile 31 ma a kuncɛli baaraw bɛ k'o la nka ɲinan ta kɔni bɛ ka kɛ parti politique tɛ yen dɛ révision de liste électorale a bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ parti politique tɛ yen Tumutukaw fɛ yen kunnafonidilaw bɛ kalan na denmisɛnninw ka ko bɛ se ka lafaamuya cogo di u fɛ min ye kunnafonidila 30 ye sa ka bɔ arajoso kɔnɔna na olu kɔni nana ka bɔ min ye Tombouctou ale cercle 5 olu b'o baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou dugu yɛrɛ kɔnɔna na UNICEF ale ka baara don ale ni muso ni du ni denbaya o minisiriso bolofara min bɛ Tombouctou kɔnɔna na olu kɛlen don ka nin kalan kɛ yaasa denmisɛnninlakaw ka sɛbɛnw ni maa minnu bɛ yen ni olu bɛ funanŋɛninw ka baara kɛ u ka hakɛw bɛ se ka dɔ kunnafonidilaw fɛ cogo min na ka se ka baara kɛ ni a ye u ka hakɛw olu dafaliko hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen san kalo 3 fɔlɔ ka na se nin waati ma sa a yira k'a fɔ ko min ye badɛbɛ dasili n'o ye musow ka ko ye ka se ka furu kɔnɔna na keba ko 700 de yira dɛ fɔnkɔɲɔgɔn ka furu kɔnɔna na a 700 de yira min ye Kulukorokaw fɛ yen minisiriso min bɛ yen n'o bɛ muso du ani denbaya kunna ale bolofara min bɛ yen ale yɛrɛ ko k'a kɛra 777 k'o de yira min ye fɔnkɔɲɔgɔn ma a b'a fɔ ma ko violence basée sur le genre ko Kulukorokaw fɛ yen keba min ye san kalo 6 fɔlɔ ko n'i y'a jateminɛ npogotigini 366 k'olu ye degun sɔrɔ a ko in na min ye muso furulenw ye sa u bɛ taa se 266 ma cɛmanni minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in ta sanfɛ o ye 69 ye baliku ɲɛnatigɛ o ye 6 ye a ko la n'o ye dutigiw ye ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ sa ko maa minnu bɛ yen n'olu binna musow kan ko o ye 19 ye furuko ta na sira fɛ sa furu minnu bɛ yen n'olu ko gɛlɛyara kosɛbɛ o ye 11 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen nɛgɛkɔrɔsigi ta na sira fɛ sa ko o kɛra 107 ye wara in sa ko a kɔni kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukoro ale marabolo a kɔnɔna na Masinakaw fɛ balodi bɛ sen na balodi min daminɛna kabini kunu na siniko yaasa maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ka na Masinakaw fɛ yen ka se ka donbolo kɛ olu dɔw ye u bɛ se ka lafiya cogo min guwa 184 olu de kɔni bɛ ka donbolo in sɔrɔ malo bɛ a la min ye kwa b'a la ka taa se sɔ ma sukaro tulu ani da dumunifɛn wɛrɛ ka taa se nɔnɔ ma min ye safinɛw fana b'a la ka taa se kibumanziw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka d'u ma ko senfɛ baɲumankɛtɔn min bɛ sa n'o ye Kɛrɛmali ye ale ni Lettre DG n'o ye Saint Charity ye olu ye nin waleya in sigi sen kan yaasa ninnu maa minnu filɛ nin u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na keba Mali wolomasiri taba Mali ɲɛmaw
olu kɔni y'a yira sa ko bɛɛ k'i hakili latigɛ nin waati in na min ye kɔnɔbolo jugu ale wulilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo damadɔnu kɔnɔna na u b'a fɔ ma sa ko dɔkɔrɔ ko ale kɔni bana in carilen no yɔrɔ caman na yuwari b'o la san b'o la moti b'o la fɛɛrɛw tigɛlen no sa yaasa ka se ka boloci sigi sen kan yaasa nin bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye waleya in ye k'a boloci kan ka kɛ denmisɛnninnakaw la min ye a dafalen bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan Dr Cheick Oumar Traoré ale ye laselikɛ kɛrɛnkɛrɛnna studio tamani maaw ye k'u ye dɔw ye maa minnu ni bana in bɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnna denmisɛnninnakaw olu kɔni dɔw bɛ a la olu ka bolociw kan ka kɛ yaasa a bɛ se ka kisi cogo min yuwarukaw fana fɛ yen yuwaru marabolo fana na sa u y'a ye k'a fɔ ko dɔ yera min ye Karim Zerbo ye ale ko sa ko min ye yuwarukaw fɛ ko 197 o de kɔni yera 15 a y'olu maaw fa denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 5 la sa ka taa se san 15 ma ko olu de kɔni bana in kɛlen n'olu garisigɛ ye nka min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye weleweleda kɛ k'a yira sago maa k'u hakili sigi ko ni Ala sɔnna a ma baaraw bɛna sigi sen kan Dr Isa ni ale bɛ kɛnɛyasoba kɔnɔ ale ko wulikajɔ kɛlen don ko sabula min ye nin bana in ye a fana bɔlen don kosɛbɛ an ka jamana ale cɛmancɛ fanfɛlaw la min ye fɛɛrɛ ni dabali olu bɛ se ka tigɛ cogo min na yaasa a sigana ni a tamasere mana ye maa minnu na u bɛ se ka olu bolo ci cogo min k'u kisi bana jugu in ale tɔɔrɔ ma an bɛ taa fan fɛ yala an ka segin ka na ni conseil des ministres ale kɔnɔ kumaw ye. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Gouvernement ale ka dɔgɔkun lajɛ min bɛ kɛ araba o araba kunungo o kun ye kalo tile 8 ye Kuluba Fama sigiyɔrɔ la a ko ɲɛmaya tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye baara minnu bɛ sa no olu kuma kɛra o kan o ye ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw k'o ye tali kɛ o la ɲɛbila sariya sɛbɛn ko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ ni ale bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye général de division Daoud Ali Mohamedine ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna na nin ye décret min n'u y'o ta sa ka sɔngɔsigi kɛ ka kɛ ni carnet de passeport ye ale n'a tɛmburukow bɛɛ lajɛlen sɔngɔko ma an ka jamana kɔnɔ ko yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min baaraw kɛcogo ɲuman na cɛncɛn fo ka jamanaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya AES o jamana ɲɛmaaw olu jɛra ka sa k'a fɔ k'u ka dugutaa sɛbɛn ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bakuruba kelen ye min ye u ka jamanaw kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ sa n'o sɔrɔlen filɛ nin ye AES tɔgɔ la keba ko a nanzara tɔgɔ o ye e-passeport AES ye e-passeport AES in jɛkɛra ni ale ye avril kalo tile 18 san 2025 k'a bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen bɛn ka kɛ u ka jamana saba ye ni ɲɔgɔn cɛ min ye e-passeport ye sa ale kɔni bɛ se ka kɛ dugutaalan ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugutaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ko ta na sira fɛ ale ni sira wɛrɛw fɛ keba min ye ɲɛbila sariya sɛbɛn min filɛ nin n'o sigira sen kan sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye carnet de passeport in ye a n'a tɛmuru keba n'i b'a fɛ k'a ta min ye 9,000 o bɛ a la 45,000 francs o de tun tɛ 10,000 ye 10,000 sa kɛ 10,000 de tɛ o de kɛra 9,000 ye o kɔrɔ ko u ye 2,000 b'o la dɛ o tɛ tɔ kelen nɔ in ni o ye passeport premium ye ka taa bi k'a sɔrɔ bi keba o kɛra 10,000 ani 8,000 ye 20,000 bɔra o fana na ayiwa ko min ye nin sɛbɛn ninnu kɔni ye ninnu bɛ sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa k'a fɔ ko n ma kasi k'a fɔ ko ka fɛn wɛrɛ kɛ o tɛ nin na dɛ keba min ye ministre Dawudi ye a ko n'i ye nin sɛbɛnkura in ta k'a jateminɛ k'a y'a to ko dɔ bɔra sɔngɔ la koyi
min ye 2,000 ye o bɔra 11 o la min 11 ta la min ye 20 ye o bɔra 20 ani dɔ in o ta la sabula o tun sɔngɔ kun ka ca kosɛbɛ nka sisan kɔni 10 ani 8 ani 9 passeport 2 i bɛ se k'a sɔrɔ o la jamana kɔnɔna na wa a bɛ taa se AES jamana ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fana fɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale fana ye conseiller ministre ladɔnniya ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ la Keba min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi minnu fatura ani wolomasiri taba minnu fatura olu denw ka kow la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko pipi de la nation sariya mun y'olu yamaruya k'o sigi sen kan sa o bilara sen kan kabini buwatile sabula décembre kalo tile 27 san 2016 min ye pipi de la nation ale sigira sen kan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ka tile la waati la k'a kɛ sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu somaw fatura kɛlɛdagaw la u faw olu bɛ se ka ta ba la cogo min na jamana ɲɛmaw fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan sa ka ɲɛbila sariya tigɛ min sigi sen kan o bɛ dantigɛli kɛ baara in ale kɛcogo la bibi na denmisɛnnin 326 wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen minnu mana to kɛlɛdagaw la Keba olu ka denbayaw ka denmisɛnw de b'a kɔnɔ min ye denmisɛnnin ye n'i taara ale hukumu kɔnɔna na furakɛli kalanko ka taa se i ka wolosɛbɛnko bɛɛ lajɛlen ma olu bɛ ta ba la min ye denmisɛnnin ye fana i ka kalanko fo ka taa se kalan sanayɛlɛ kalanw ma o bɛ a la bourse fana o fana bɛ se ka d'i ma i ka se ka sanayɛlɛ kalan fana kɛ min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma se kalanna don ye Keba dɔwɛrɛ bɛ ɲini olu fana ye u ka se ka baara kɛ nin sariya in sa ko a kɔni lakurakurayara zen ka dayɛlɛli kɛ wolomasiri taba fɛn fɛn n'o bɛ an ka kɛlɛdagaw la u mana to yen olu kɔni ka denw u kana to yɔli la u bɛ se ka lamara cogo min na ka ɲɛ ko in kɛ kun ye o ye minisiriw ka baara bolodalenw n'u ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ sariya so kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko Burkinakaw ka sariya kulu o tali baaraw kɛra Burkina Fasokaw fɛ yen san 2025 san 2026 octobre kalo tile fɔlɔ ko ale yɛrɛ tun b'o ko kɛnɛ kan min ye sariya su minnu bɛ AES kɔnɔ olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di cɛfɔ ni kanbɛn ani mara kɛcogo ɲuman ni yiriwa ko ye a sigi nin de a kuma dakun ye a dayɛlɛ don kɛnɛ in kan ye sa a yira k'a fɔ ko min ye u ka rapporteur de commission ye ale ye baara kɛ ka taa se procureur min bɛ yen n'o bɛ cour des comptes kunna ani Batoni ye Burkinakaw ka avocat ka Batoni ye ale fana kumana ka taa fara président d'audience ma ministre y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kan ye ko ale ani Niger ministre min bɛ sariya ko kunna sa k'olu bɛɛ lajɛlen bisimilara jamanakuntigi fɛ n'o o ye capitaine Ibrahim Traoré ye u ka taama in ale senfɛ ministre min bɛ sɛnɛko kunna Keba ale conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye diɲɛ seleke 4 tɔgɔla don bɛ sigi baloko hukumu ni y'anw ka don ye anw tɛ PPVM maaw ye wa Keba le parti du ventre et de la marmite barama ni kɔnɔbara parti anw y'o de ye min ye don ye Seba 45 na o de bɛna sigi balo tɔgɔla don diɲɛ seleke 4 fantan 4 nka Mali la ya k'u bɛna ni muso minnu bɛ tɔgɔdala muso k'olu ta bɛɛ lajɛlen ka n'o bɛɛ lajɛlen dorogo ɲɔgɔn na octobre kalo tile 15 ko don min na ɲɛnamaya nin ta ko 45 na in a kuma kun bɛna kɛ min ye sa o ye ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ baloko bɛ se ka sinsin cogo min na ka ɲɛ siniɲɛsigi ɲuman dilanni na o ye diyagoya ye bien manger kɔni bɛ fa o de ka ɲi o tɛ wa ne ma tilen k'a fɛ ɲɛna Keba n ko kuma min tulo bɛ fɛ k'a mɛn kuma bɛ o ye hɔn de ye n'i y'o mɛn f'i bɛ nisɔndiya nka kana to i bɛ zu ɲɔgɔnna kɛrɛfɛ dɛ parce que ale bɛ tile de d'i ma ko hɔn tile la Keba min ye san tɛmɛnenw baara min kɛra nin don 2 in hukumu kɔnɔna na kuma tɛ baloko ta ale ni muso togodala musow ka don ko o bɛna yɛlɛma Mali kɔnɔ zen welewelema bɛna da kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na barosigiw bɛna kɛ ka ɲɛfɔli kɛ don in a bɛ se ka faamu cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ wa bɛɛ lajɛlen sen ka don a baara ale kɛli la min ye ministre so min bɛ muso den ani du kunna Keba ale conseil de ministre fana ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye muso tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye npogotigininw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye o fana kan ka kɛ o tako 14 na o kan ka sigi sen kan octobre kalo tile 11 o tako 14 in ale fana bɛna bila hukumu min kɔnɔna na o ye npogotiginin yɛlɛma ka don a ka ko la yaasa min ye npogotigininw ye u bɛ se cogo min na ka se ka kunbɛli kɛ degun mana na k'u sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na min ye don in ye ko a bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se ka min ye musow n'a tɛ npogotigininw
olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na u ka sigida lakana baaraw la yaasa ka se ka waleyaw caman fana sigi sen kan ɲinanta hukumu kɔnɔna na sa k'u bɛna npogotiginin dɔ ta kɛba o n'a ka so dayɛlɛ maaw ye a bɛ baara min kɛ an ka t'o lajɛ o mana bɔ yen barosigiw bɛ kɛ arajo ni television so la min ye kuma ɲɛfɔw fana bɛ kɛ a don kelen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ siraw fɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen ale la faamuya minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna ale ni subahana mansinw walankatali ka taa an ka marabolo kɔnɔna na n'o ye anw yɛrɛ ka minisiri ye Alhamdu Ag Iliyɛn ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye burukinakaw fɛ yen sanayɛlɛ kalanso minnu bɛ farafinna olu ka jɛrɛ min bɛ kɛ san o san o tako 14 na a tun b'o kɛnɛ kan octobre kalo tile fɔlɔ ka taa sa tile 3 ma a y'a jira sa k'a fɔ ko wagadugukaw fɛ yen min ye sanayɛlɛ kalanso ye n'o ye universitéw ye olu ye barosigi kɛ ɲinanta kɔni dakun kun talen don sa kunnafonidi ko o jɔyɔrɔ farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini na min ye maa mafalenw ye politique ko ta nasira fɛ kunnafonidilabaw ka taa se maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen don ekɔlidenw kalanni ma sanayɛlɛ kalanso la kunnafonidi taw la u bɛɛ lajɛlen yira nin tako 14 in kɛnɛ kan min ye kunnafonidi yɛrɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye kunnafonidi ka kɛ ni yiriwali ye farafinna kuma ye tali kɛ o la minisiriw caman de nana ka bɔ jamanaw caman na AES minisiri sabaw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fangaw ɲɛmaw ka taa fara olu ka cidenw kan olu fana caman tun bɛ kɛnɛ kan farafinnadenw minnu bɛ kɔ ka sa kɛrɛnkɛrɛnnen olu fana caman nana ka na ye barosigi kɛnɛ kan minisiri ko sa ko a ka yen taama sen fɛ k'a y'a to Mali kumakan ka se ka mɛn Mali ka miirinaw ka se ka mɛn ɲɛma bɛ baara min kɛ kunnafonidi la k'o danganamaya ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan n'o ye anw ka minisiri Alhamdu Ag Iliyɛn k'an b'a fɔ yan k'a jira fana ko min ye taama sen fɛ minisiri ko fana ko ale n'a jɛɲɔgɔnw u jɛra sa Mali Burkina Niger ka taa kɛnɛ kan kɛnɛ min ye bɛnkan ye min ye kunnafonidiw ye o bɛ se ka kɛ cogo min na agence de communication jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'u y'o o fana fasiri taama in sen fɛ kapitɛni a y'olu fana bisimila kɛba ka hakilila jagabɔ kɛ wa o fana sen fɛ fana arajo min bɛ yen n'o kan ka sigi AES tɔgɔ la kɛba Burkinakaw fɛ yen k'o fana u taar'o lajɛ k'a baaraw kan ka daminɛ sɔɔni minisiri min bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigiso kunna an ka jamana kɔnɔ Mamu Dafe ale ko sa ko ale tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan UNESCO tɔgɔ la Espagnekaw fɛ yen min ye jɛrɛ in ye a daminɛna septembre kalo tile 28 ka taa kun fori octobre kalo tile 2 Barcelone Espagnekaw fɛ yen jɛrɛ in sa ale kɔni ye seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan UNESCO ale ka yamaruya kɔnɔna na jɛkulu caman nana seko ni dɔnko tigilamaw kɛnyɛrɛye tigilamaw faso jamana belebelebaw maaw kana sa seko ni dɔnko o bɛ se ka kɛ cogo di kɛlɛkunbɛlan ye farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanaw la yurugajɔ ni cɛsiri ale ni min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ sa ka se ka baara kɛ sa hakili jagabaw la min ye sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ miiri kɛ ka se ka baara kɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la k'o fana don ba la ani fana min ye musaka ko seko ni dɔnko musaka ko k'u ka kuma ye tali kɛ o la assemblée générale in senfɛ sa min ye ministre Mamu Dafe ale kɔni ye kuma ta AES tɔgɔ la AES ye baaraba minnu kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Burkina Niger a y'i da don la k'o fɔ Mamu Dafe ka kuma filanan kɛra mun ye kununko conseil des ministres kɛnɛ kan o ye k'a fɔ Irisilakaw fɛ yen septembre kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la ale tun bɛ olu ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ an ka segin an ka seko n'an ka seko ni dɔnko ma o ka kɛ waleya ɲuman ye ka se ka na taa ɲɛ a y'a jira sa ko taama in senfɛ min ye ɲɛmaaba fɛn fɛn tun bɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye n'o ye chef de délégation ye min ye baara in yɛrɛ ye a hukumu fana kɔnɔna na sa Irisilakaw ka ministre danga min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ale n'o fana ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye jɛrɛ belebeleba min kɛra Irisi jamanakuntigi ale yɛrɛ de y'o baaraw ɲɛmaaya ta n'o ye Vladimir Poutine ye Mamu Dafe ko a ka o taama senfɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen sa n'o ye farafinnataw ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka baaraw kɛ baara minnu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko sinsinni la farafinna nka ye AES jamanaw fana ye olu fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan o ni Irisilakaw ka bolo ni ɲɔgɔn ma a bɛ se ka sinsin cogo min na seko ani dɔnko ta nasira o fɛ ministre Mamu Dafe ka kuma sabanan kɛra min ye kununko conseil des ministres kɛnɛ ka kɛba o ye ka yaala k'an faso dɔn min ye an ka yɔrɔ sawulenw an ka yɔrɔ kɔrɔw an ka danbe yɔrɔw ka yaala ka olu lajɛ k'olu yira maaw la k'o baara kɔni a y'o sigi sen kan waleya in kɛkun ye min ye yɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ a ka se ka kɛ yiriwali yɔrɔ ye an yɛrɛ jamanadenw fɔlɔ an ka wuli k'an faso ɲini k'a dɔn min y'an ka tariku ye an k'o dɔn an k'an bɔkolo ni an taabolo n'an ka tabiyaw dɔn waleya in b'a to fana min ye sɔrɔ ye o togoda ninnu na o n'o marabolo ninnu na o bɛ se ka kɛ sɔrɔkɛyɔrɔ fana ye u bolo sabula ni maaw bɛ munumunu salo k'a la tuma bɛɛ a bɛ fisaya sigida maaw olu ma minisiri min bɛ
bagamara ale ni jɛgɛ mɔ kunna an ka jamana kɔnɔ kiba a ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye Nizɛrikaw ale tun b'olu fɛ yen jɛrɛ dɔ tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sa baganw olu kɔni ka kwadun yɔrɔ n'o o ta ko 58 na ale tun b'o kɛnɛ ka Agadezkaw fɛ yen baara in kɛra octobre kalo ale tile 4 a n'a tile 5 Nizɛrikaw fɛ yen nin ta ko 58 na in sa k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun bilalen don min na o ye bɛn ni kelenya min ye baganmaralaw ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na ka se ka kɛ yiriwali kuntalajan ni bɛn ni kelenya kuntalajan fana sigilen sen kan waleya in y'a to fana min ye baganmaralaw minnu bɛ yen n'olu bɛ munumunu salo minnu bɛ yɛlɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ baganko bɛ cogo di yɛlɛma jumɛn bɛ se ka kɛ falen jumɛn bɛ se ka kɛ hakilila jumɛn bɛ se ka di ɲɔgɔn ma sɔrɔko ta nasira fɛ Niger ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a n'a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ baabu ye tali kɛ o la minisiri y'a yira sa k'a fɔ n'o ye yubaba ye k'u y'u sinsin min kan o ye ka bɛn k'o sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ bi baganw olu bɛ munumunu salo minnu kɛ saheli jamanaw kɔnɔ n'o ye IS ye k'o don ba la kosɛbɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye général de colonel major Assa Bajalo ye keba ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye dengue bana ye k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to a la k'a jira k'a fɔ sa ko min ye bana in ye k'a kɔni bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi ye a ko k'an ka tangalanw kɛ an taala ye yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka fasojɔ baaraw kɛ Bamako octobre kalo tile 8 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Coulibaly chevalier de l'ordre national. Kibameto Kuluba min ye Mauritanienkaw ye olu nana kunu kana sɛbɛn dɔ di an ka jamanakuntigi ma u ka jamanakuntigi ale tɔgɔla n'o ye Mohamed Cheikh El Ghazouani ye kunungo octobre kalo tile 8 san 2025 jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye ale sɔnna sa ka min ye Mauritanienkaw ka ciden o bisimila maa min kun b'u ɲɛma kana o ye Mohamed Salem Ould Merzouki ye u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ani Assimi tilalen kuma na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko a kun nana ni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka jamanakuntigi n'o ye Mohamed Cheikh El Ghazouani o tɔgɔ la ka n'o di Assimi ma min ye sɛbɛn in kɔnɔna sa a y'a yira sa ko jamana filaw cɛsira kɔni kuma kɔni bɛ a la min ye baara ye sa ale yɛrɛ nakun ye min ye o bɛ tali kɛ jamana filaw ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni ka bɔ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama ani ka se ka kibaruyaw falen falen ni ɲɔgɔn cɛ min ye bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni kelenya min ye balimaya ni sinji a bɛ se ka sinsin cogo di i n'a fɔ a laɲininen don a ko sa ko min ye a ka nali fana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye jamana fila in ye u bɛɛ lajɛlen jɛlen don bi k'a fɔ bila ko tɛ tariku la sigicogo wɛrɛ la ale ni u yɛrɛ ka adamadenyaw kɛcogo la k'o sinsinnen don min kan o ye bɛn ni kelenya a bɛ san 100 bɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka jamana n'olu ka jamana an bɛɛ lajɛlen ye sigiyɔrɔ kelen ye wa an bɛɛ lajɛlen maa kelen dugu kelen jamana kelen maaw ye a y'a yira sa ka kuma la keba ko ani jamanakuntigi ka kuma ye tali kɛ minnu na sa u bɛ tali kɛ fɛn minnu bɛ jamana fila ninnu kun kan kosɛbɛ a fɔlɔ o ye min ye olu ka commerçant minnu bɛ anw fɛ yan minnu bɛ baara la anw fɛ yan n'u sigilen don n'u bɛ ka baara kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tɛmɛ cogo min na bolodi ɲɔgɔnma ɲuman u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye olu commerçant ninnu ye sa olu ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min u ka baara kɛcogo la ministre Salem Ould Merzouki a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanaw filaw ye olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka min ye jamanaden ninnu k'u dɛmɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min a y'a yira sa ko ni ala sɔnna ma a bɛ dugawu kɛ bɛn ni kelenya ni basigi cɛfɔ ni kanbɛn o ka jigin Mali jamana kɔnɔ k'a b'a dɔn bi bi na min ye jamana ko ye u man nɔgɔn kosɛbɛ degun caman bɛ yen nka min ye waati ye a b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye Mali la u bɛ ka baara kɛ Assimi y'a ɲini u fɛ keba k'u jija Mali ni Mauritanie bɛ sigi cɛkulu min kɔnɔ n'a fɔ ma ko grande commission mixte k'u kana n'o o ye o ka sigi sen kan u ka jɛ ka kuma ɲɛŋɛ min ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ a fara ka ca min ye Merzouki ye a ko ale ye ciden ye ni ala sɔnna a ma kɔmasegi a n'o kɛ yaasa tiɲɛ yɛrɛ la u ka se ka sigi u ka kuma min ye Mali min b'a fɛ k'a fɔ a k'o fɔ keba nin ye diyagoya ye sɛbɛn dɔ bɛ yen depuis Moribo tile u b'olu yamaruya u ka don anw fɛ yan
anti foyi kula nga ye mun la kolosi olu nya tara kala no anga mo droni anu nye reciprocité de sisa uyaro nga boko kose na umbora Nations Unies na ni kami yo famu uyame o aforu nyana uyame sisa ninkoi seba mi manu nu nyonche na be wuli ka boyi akafo a wuli la ka boyi asimi o do fu nyana je kulu mi be no be sigi grand commission uka sigi uka puma uka sa puma utuma an mogo be na be na ni nyina unfe ame soni ma ote soni ma uka bo ala baraka siga ke seko ani dongo ta nasrala keba bamako pangoro jige kana kwa nyeda bna na falungura ide no ya soro mi ye colonel Lassine Togola ale baraka saga siga aéroport yere la ka sangala manchi ka ke manamani ye ni ye Mahmoud Afe ko nyeda mi be ala ni ye ko fale keba ni nyina sa seko ni dongo sanye mi ye Madina Sissoko na be damela ka sigila ale ko ni aéroport ba ale ka yamaria konna na colonel Lassine Togola no aéroport PDG kunungo ulafe keba u jara sa kata aéroport nyera yelema koy bara munun kera sa seko ni dongo ta nasrafe ka nyera kuradi Mali pangolo jigi kana ma utara olaje Mahmoud Afe ko anga seko ni dongo minaumbe anga gesobe anga falobe anga finube akaka anga pangolo jigi kana ka kete nega kuru jole maunye koroko chemai ana mamu ka dla ka fombla kono dongo do ni mama chuna ya ina fo ni John ni me fere mini akabu yo de okeba ni vini ni mi vlene ni yiri ma ni mi vlene ni pendul ni mi vlene ni ndebe ni yolo nyini ngalige una yiri lawo ko la sabato kabibi do Mali yere kono keba pangoro jigi kenefe ibe Mali yere yi iba ka seko yi iba ka dongo yi iba ka tabiyo yi webe ko chaban famia Mahmoud Afe ko sofo ite tuguni aéroport obna na minto nutuna na kono na dlanga ketan dugula ko ni nyebla bara e folo ni ala sonama ko na to sena keba nini ndora ka ke kalo woro du ba yelema nga bulla barakala te utu tege no nu boro lo tita ministre so fana konna na chala tige jegulu barakala yoro nunu utitai na ma fevere anna fere nyama ya o mo sangata shinwa minon chaga ke ka nga biro kono na ofa sankalo tan fla dromete toya yere ka ko kaba ko do kwa duguma na je sogoma ame liptomi oti boya calvete boya ame semezi munu do lube bo tirki montru mbantala lo shini telephone mbambulo mobile be Japon ma arebe munge fembe be fe apta kofe ame pisi minta ame telephone minti ame credit minsa amusaga bebe ta koga anta jumen ya ala sansa hakli jabo kanga kenini la nini jabon mogo sire no te barala parce que bi e bara anta ka anyesho ma angu wanga ta bureau de kono peko bureau kono ni betara bureau kono bebe ke sura fe nyini na parce que bureau kono na sara da do nenu ne ko kite dawo sarama ibita fenta minti tay ngani be baraka ki woshi ka wuli ka jo ki chesiri o la ke ba nga kalame taga tugo na ka bo asrafe kalanga nga yelemadi amma go be munu na bi anga nyeshi o ma na mo go temina dongo do magistrat la avocat la administrateur la fengira nimpela jele tone chama ba sigire na nga jamana kono to ka bara soro anu mega babara fanana ni laje iga bola baragala damado ta iga aéroport confie olula keba kuluwa palais premier ministre ga baragaro ministre ga baragaro institution la république faso ga chake daw sawo sano obe yelama kalo woro alnulu mata foire la tuguni abubo mais o warbe tagata do way moketi chinoise de kadanye aga salon marocain de kay reka mogo be se fem barala sabuga Mahmoud Afe na kumbe ko ikiba abe ko yela ma doni nga yana lete moro sirbe ni nga ale mata biro kono na ma yela ma mina bola barakala utlubana ni ngalo no ni chero tara yoro abe yela ma ka peke malita aka biro kono mina be abebe bo malla foite bo koka ameteme na mborai APDP mogo togola buguna tige sebe kiba ibaro tlefle no suguba kono ebisogo jabla lawo napmo safe ko ka dabela jile tloga kiba ko bi ko ni ko ibolo digi bouton kelenga
e ma ni bolo digi bouton kelenga téléphone sanfɛ i ye waleya min kɛ a bɛ to yen fo lahara APDP ko bolo ɲɛ kelen nɔ kelen wa nɔ min tɛ se ka wuli ka bɔ yen fiyewu o kama k'u b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ u bɛ baara kɛ minɛn minnu na u bɛ baara kɛ fɛn minnu kan application minnu b'u bolo u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'i bɛ don a fɛn fɛn na i k'i hakili sigi k'a lajɛ u bɛ condition minnu fɔ i jɛra ni nin ye wa a kalan yanni k'a fɔ n jɛra n'a ye n perese don ka sɔn a ma ten n'i sɔnna a ma i tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'a tigiw bolo application fɛn fɛn bɛ yen u bɛ ɲininkali de k'i la a ɲininkali dɔw ka misɛn n'i jɛra n'a ye siɲɛ kelen n'i ko ko awɔ ko n sɔnna hali kunnafoni gafe dɔw bɛ yen bɔlɔlɔ sira fɛ u b'a f'i ɲɛna ko accepte tous nos conditions n'i ko ko awɔ o y'a bannen e tɔgɔla fɛn fɛn bɛ yen sa olu b'u bɔ kalama donc APDP ko k'an ka hakili to o la an k'a bila an kunna k'a fɔ an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ ka an ka kɔnɔna minɛnw an ka an tɔgɔla sɛbɛnw an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen an bɛ k'u bɛɛ lajɛlen di maaw ma diɲɛ fɛ don o don yaasa an ka se k'o kɛ ka ɲɛ an ka waatinin ta maa bɛ yen n'o ko k'an ka don jɛkulu la an k'a lajɛ maa mana fɔ i ka don ka groupe WhatsApp la a jate minɛ maa mana fɔ ko nin ye an ye nin application sigi sen kan an bɛ feereli kɛ nin cogo in na a jate minɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ ani bugulatigɛ sɛbɛnw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ se ka don i ka don wa ko min ka ɲi keba aw minnu bɛ diɲɛ groupe WhatsApp bɛɛ kan k'aw ka dɔ bɔ a la dɛ n'i ma dɔ bɔ a la a kɔlɔlɔ natɔ don san wɛrɛ dɛ bilasiralikan don ka bɔ APDP yɔrɔ yaasa min ye baaraw aw ka gundola kow olu bɛ se ka to gundo la aw bolo cogo min aw yɛrɛ k'aw janto aw yɛrɛ la nka keba n'i kɔni bɛ bɔlɔlɔ kan ka ban gundo banna n se t'a la n y'a supprimer o ye e ye dɛ nka maa wɛrɛ bɛ yen dɛ bɛɛ lajɛlen ka hakili to la tumutukaw fɛ yen an ka misiriba jingare n'o ye jingare bɛri ye keba kununko u ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan baara bɛ na kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara in ye ale daminɛna kabini ntɛnɛndon min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye tumutuka minnu bɛ yen n'o ye ressortissants ye olu ka maaw sera kɛnɛ kan ye ɲɛbila baara minnu bɛ yen ka taa kabilatigiw ni dugutigiw ka t'olu fɛ yen masɔn minnu bɛ kan ka baara in kɛ n'o ye misiri munni ye k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baro sigi minnu kan ka kɛ a la u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ association de ressortissants pour le développement du cercle de Tombouctou maaw ko baara min filɛ nin ye olu kelen tɛna se k'a kɛ masɔnw ka tɔn min bɛ Tombouctou u y'olu wele baarakɛla minnu bɛ yen u y'olu wele kunnafonidilaw k'olu wele baara kɔni fanba yɛrɛ n'o ye misirimu ye keba o ye kari nata ye nka e ti yɛlɛ sanfɛ dɛ e b'i jɔ duguma de ka bɔgɔ de ta k'a di parce que munni in fana kuranɛkala e ye kitaka de ye i ma walan kosɛbɛ n'o tɛ sira dɔ b'anw ni tumutukaw ni ɲɔgɔn cɛ o ti bila ko ye o depuis bitɔn tile donc ko misirimu maa bɛ tumutu maa ye tumutuka ye maa bɛ tumutu kanu i ka jɛkulu in maaw wele i se ye min ye i k'a bila ka taa u ma yaasa baara a tɔ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na association de ressortissants maaw an b'u fo kulukorokaw fɛ yen ɲɛnajɛ dɔ bɛ yen n'o ye ɲanankulu koto ye ale ye festival belebeleba ye baara in daminɛna kalo tile 7 nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka sigi sen kan min ye dɔnkilidala rappeur min bɛ yen n'o ye Segu Sala Jakite ye n'o b'a wele ko Flatter ale ni jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye kulukoro denmisɛnninw olu de wele k'u bolo di ɲɔgɔn ma seko ni dɔngɔ min bɛ kulukoro ka se ka o yakubaya denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ futinɛ yelen ye sini dɔgɔkun kelen ta kun o ye min ye baro sugu ye o bɛna kɛ ka ɲɛsin dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw olu tabaliya ma maaw bɛ se ka kisi o ma cogo min ekɔliso u bɛna taa olu kɔnɔ min ye ɲɛjɔyɔrɔba minnu bɛ kulukoro u bɛna olu kɛ ka sɔrɔ ka concert belebeleba kelen kɛ kulukoro denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan cogo min keba an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kɔnɔna na. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Keba kunungo farafina min ye coupe du monde ɲɛbila balontan tile 9 dulaciw o kɛra farafina dugu caman na ani fiɲɛw la bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna mina de ye anw ka jamana n'o ye fasoba Maliba ye a zɛgiliw olu tun bɛ Cadikaw fɛ yen Njaminakaw fɛ yen tile 9 ye hukumu kɔnɔna keba Mali ye se sɔrɔ 2-0 nka se in nafa fosi tɛ a la maa min ye cɛdu da sisan o ye Kamori Dumuya ye kabi sanga 7 na wale Kamori kelen tilala ka na 2 fana don tuguni n'Ala sɔnna ma kari nata Sadu Versimasi la ani Madagascar de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ keba an bɛ se ka mun fɔ farikolo ɲɛnajɛ ko in na min b'an ka jamana kɔ u ka wuli k'a ɲɛɲini farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o ye denmisɛnninw ye a ko ka sɛgɛsɛgɛ an kɔni bɛ min dɔn an bɛ min na nin ye an ɲɛ sɔrɔ man di farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu kɔni caman bɛ bi olu bɛ balo farikolo ɲɛnajɛ in na de anw tɛ jaabi sɔrɔ jamana bɛ wari min don a la a darawuli ka bon kosɛbɛ nin joueur kelen o kelen nali kɛba 100 o bɛ d'u ma ka sɔrɔ u ma ballon tan n'u ye se sɔrɔ o fana wari fana bɛ yen o ye ballon tan o ballon tan ye jamana bɛ o sen tɛ musaka min bɛ don maillot la min bɛ don avion na min bɛ don siyɔrɔ la min bɛ don ka taa ni ka segin ka billet d'avion na nka anw tɛ ka nimisi wasa sɔrɔ a la cogoya si de la san o san n'i ko k'a ka nɔgɔ a bɛ gɛlɛya Qatar tagala ya cɛni nana bi don an ko o tun y'o siɲɛ fɔlɔ ka jouer équipe nationale fɛ ta ko kelen bila ko kelen a ma ye tuguni équipe nationale yɛrɛ la a taara o kɔfɛ Zeyi an yɛrɛ ko k'an bɛnna jɛkulu ma ko ni Ghana bɔra la nk'an bɛ se k'an jɔ hali o Ghana yɛrɛ n'i y'a lajɛ tuma min na Coupe d'Afrique bɛ ban Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Ghana bɔra ka anw to tulon na keba wa bɛɛ tun bɛ ka anw bano anw bonya Sadio Mane yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma na a selen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen a ko Mali ye équipe ba de ye sabula denmisɛnnin minnu tun b'a la u b'u ni di u bɛ faso fɛ u bɛ baara kɛ Suma ko dugumajɛ o joueur ni fédération nana kari ɲɔgɔnna ya keba tiɲɛ ma se ka fɔ fédération ye a kɛra fédération sago ye min ka d'u ye o y'o kɛ ka entraîneur kura ta ka tila ka entraîneur ka joueur dɔw yira o la kana karisa wele olu sen bɔ a la o damanda min bɛ ka kɛ bi an ka ballon tan na an bɛ fɛ ka ɲɛ sɔrɔ cogo di o sen tɛ min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan a sera sa ɲɛmaaw ka wuli k'a lajɛ fura min bɛ sɔrɔ an ka ballon tan ko la a ka lajɛ tiɲɛ min bɛ se ka fɔ o ka lajɛ ni maa min bɛ ballon tan Mali la o ka lajɛ nka keba ne kɔni bɛ recette kelen d'u ma o tɛ ci fo ka taa diɲɛ wuli u ka baara kɛ duguma yan centre de formation minnu b'an bolo o ka fisa san o san ka girin mɔgɔw nɔfɛ ko maliyɛn tɔgɔ bɛ u la kelen ma banna nin ye Kuma a b'a fɔ ko ale bɛ taa jouer Tchad fɛ n tɛ Kuma Tchad ko n'o nana kɛ sigi ye sa dɛ nka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ problème ye min ye u ɲɛ tana de ye maaw ye maa minnu bɛ wari don ballon tan na minnu b'u ka wari don a la dɛ ɲɛmaaw yɛrɛ de ɲɛ tana ye olu ye o tɛ fɛ ka olu de ye nka minnu bɛ balo a la a bɛ olu de bolo fo de ka falen n'i sera ni yɔrɔ dɔ la i b'i jija i ka jamana ka tɔgɔ de sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ ye o de ye a tɛ se ka kɛ e b'a la pour que e ka se ka wari sɔrɔ a tɛ se ka kɛ o ye o ka ɲi dɛ nka i kan ka a bila i kunna fana jaabi de b'i sinsin n'i ma jaabi sɔrɔ i tɛ se ka fosi kɛ sɔgɔmada in na n tulo bɛ Renouveau télé sanfɛla la an balimakɛ Alu Sidibe u ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛbɔ a ye fɛɛrɛ caman de fɔ mais olu yɛrɛ si tɛ lamɛn Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ la minnu yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di olu yɛrɛ si tɛ lamɛn u kumakan tɛ lamɛn mɔgɔw de bɛ ta kɔ kan ka baaraw kɛ k'olu yɛrɛ sigilen to a kɛba denmisɛnnin minnu bɛ n'u si ma san 23 sɔrɔ olu ka équipe yɛrɛ bɛ baara kɛ kɔ kan de entraîneur bɛ kɔ kan joueur bɛ kɔ kan Mali ballon tan na denmisɛnnin minnu bɛ ballon tan kɛ a kelen tɛ a la entraîneur bɛ taa yaala diɲɛ fan o fɛ k'a bɛ taa joueur la bɛn kɛba a bɛ taa dɔ fara u ka bɛnbaliya kan bɛɛ sigilen don k'a lajɛ
ko mɔgɔ tɛ se ka suma ko FIFA do nin do jamana wɛrɛw la nin kɛra ye kɛba bere cira a tigiw kun k'u wuli ka bɔ yen foyi ma bɔ a la FIFA ko tɛ parce que aw de b'a ka nafolo don a la n'aw siran'u ɲɛ u b'u sago kɛ wa aw tɛ jaabi sɔrɔ a tɔgɔ tiɲɛ bɛ da aw yɛrɛ de kan e k'a lajɛ kɛ an ka pulu lajɛ o don kunun kilo bɛ e yɛrɛ ni fala ye la a bɛ ka jate kɛ i b'a fɔ an b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni jamana bɛɛ mana jouer Bamakɔ yan a munna aw m'u ci yan n'aw tun y'u bɛɛ ci yan san t'aw sɔrɔ nin calcul la o kunun fɔ aw de bɛ taa aw sigi ko Madagascar ni Comore k'olu ka nili kɛ hali n'olu ye nili kɛ e ɲɛna ko baraji min na de k'a bɛna taa cogo di Keba continent bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa baraji ta nka a tɛ kɛ ko bɛna sɔrɔ farafinna yan k'o bɛ kɛ o la an kɔni tiɲɛ na dimanche nata ballontan in hali u ka kari ninnu bila u k'a ta a bɛ dɔ bɔ an ka musaka la o yanni an ka taa ninnu ta ka na musaka wɛrɛ bɔ a la tuguni ka wari wɛrɛ bɔ tuguni équipe dɔ ka ɲini u ka jouer dɔrɔn parce que an éliminer don ka ban Mali de don ka équipe dɔ labɛn yan hali Soka u k'olu fara ɲɔgɔn kan ka jouer sinon kɔni wari bɔ fu de don jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ coupe du monde na Keba coupe du monde yɛrɛ fɔlɔ Keba kan ka taa yɔrɔ min na n bɛn'o f'i ɲɛna o ye Canada Mexique ani États-Unis jamana 48 o de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen kɔrɔlen tun ye jamana 32 de ye olu de tun bɛ ballontan in kɛ nka équipe minnu bɛ yen bi ni olu sera k'u ka billet sɔrɔ ka taa États-Unis Keba minnu nana fara États-Unis ni Canada ni Mexique yɛrɛ kan k'a jateminɛ sa k'a fɔ ko min ye coupe du monde in ye ni a kɛnɛ yɛrɛ sigira u bɛna groupe kɛ groupe 12 ye équipe 4 de bɛ k'a kɔnɔ min ye fɔlɔ filaw olu bɛ qualifier ka taa min ye 16e de finale la ani maa minnu bɛ yen poule kɔnɔna na n'olu ka jɔyɔrɔ ɲɛna o 8 o bɛ ta ka fara n'o ye 3e équipe 8 mana kɛ 3e ye olu bɛ ta ka fara o kan o de bɛ taa kɛ ka 16e de finale k'o tan o kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye sen ta Keba a ballontan bɛna na caya dɛ min ye match 104 o de kan ka tan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu talen don o ye Stade Axeta ye Mexico kaw fɛ yen ale finale bɛ sɔn ka taa ale kɔnɔ min ye Stade Metro Stadium New Jersey ale fana talen don ale yɛrɛ de finale kan ka taa ale yɛrɛ de kɔnɔ le 19 juillet 2006 min ye tournoi tɔw ye o kan ka kɛ Mexique ale ni Canada o farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kɔnɔna na Keba coupe du monde nin bɛna kɛ a siɲɛ 23 ye a ka tan farafinna an fanfɛ bolo la yan k'a fɔ nansaralakaw fɛ n'o ye européen ka yɔrɔ ye Keba jamana 16 o de kan ka qualifier nka olu ta ma ban fɔlɔ o éliminatoire bɛ senna halisa maa min kun bɔ ji la fɔlɔ yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko zone Afrique anw ta ye jamana 9 ye 3 olu kɔni qualifiera ka ban o ye Maroc Tunisie kunungo Egypte fana ye a ka billet sɔrɔ nka ni an ka farafinna jamanaw garisigɛ jara place kelen an bɛ se k'o sɔrɔ barrage internationaux la n'o kan ka tan min ye Asie kɔnɔna na Keba jɔyɔrɔ 8 de bɛ olu bolo nka 6 olu qualifiera ka ban jamana 6 minnu qualifiera o ye Japon Iran Uzbekistan Jordanie Corée du Sud ani Australie olu fana garisigɛ b'u bolo Keba barrage la u fana ka se ka mɔgɔ kelen fara u ta kan k'u ta kɛ 9 ye min ye zone ka kafu ye jamana minnu kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan o ye jamana 6 ye 3 kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ ye ka ban sabula États-Unis ale bɛ ka tulon labɛn Canada ale ni Mexique olu kɔni bɛ tulon kɔnɔna na nka olu fana u bɛ se ka mɔgɔ kelen sɔrɔ ka fara u ka barrage nataw fana na Keba kan o ta kɛ 4 ye jamana minnu bɛ yen n'o ye zone Amérique du Sud ye place 6 de b'olu fana bolo Keba olu ka 6 bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ ma dɔn ka ban wa Argentine Brésil Uruguay Équateur Colombie ani Paraguay ninnu ma nɔgɔn dɛ hali k'i tɔgɔ sɛbɛn tɛrɛnbin na o ka fisa ni ninnu ka bɛɛ olu ka 3 bɛɛ lajɛlen 6 bɛɛ lajɛlen o dɔnna ka ban Keba nka min ye Bolivie u fɛ yen ale fana bɛ barrage la ale bɛ ka barrage kɔnɔ zone Océanie o ye place kelen ye o place kelen sɔrɔla maa min fɛ o ye Nouvelle-Zélande ye nka min ye Calédonikaw ye olu fana sɛmɛ don barrage la ni jamana 48 n'o o bɛɛ lajɛlen dɔnna Keba min ye phase de qualification bɛɛ lajɛlen mana ban pewu jamana 43 o de bɛ qualifier a jɔyɔrɔ tɔ olu bɛ nana ɲini sabula jamana minnu bɛ yen n'olu qualifiera ka ban olu bɛ fara o kan u b'a kɛ 46 ye place 2 tɔ in dɛ o de bɛ ta i ka barrage in na
i y'a ye sisan e tun bɛ ka fɔ ko aw ka taa baraji la aw ni diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baraji in na baraji in tɛ togodala baraji ye dɛ kɔdinin tɛ baba de y'a don a bɛ ba belebele de sanfɛ a bɛ ba belebele de sanfɛ n'i ye coupe du monde ye an bɛ se ka min fɔ a la sɔgɔmada in na i ye fɔ a la min ye éliminatoire ye sa n'o bɛ ka taa an yɛrɛ fɛ yan an ka denmisɛnninw olu ka bɔko filanan kɛ kunu kɛba u bɔra tori u bɔra Samaworo furancɛ tɛ yan e yɛrɛ ko nana k'a banna k'an cira ja prolongation fɛn tun b'a la temps additionnel tun b'a la k'an y'a égaliser temps additionnel kɔnɔ sinon Kulukoroka bɛɛ tun taara so ka ban ko Mali cira nka k'a kɛra 1-1 ye kilo ninnu daminɛ na an ye 6 ni fu de kɛ n'i y'an ka groupe ta k'a lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin waati in na kɛba Mali ka groupe kɔnɔ na Guinée Bissau ale bɛ yen vraiment ko Guinée Bissau in ka gɛlɛn dɛ Gambie ale fana tun bɛ yen nka Gambie ale kun bacira dɛ kɛba Gambie bacira 2-0 donc sisan an ka kuru kɔnɔ e ko an ta tɛ kuru 4 ye an ta ye kuru 4 nka an ka bi don ta de ka ca n'Ala sɔnna a ma wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 an n'a perepere-latigɛ bɛɛ lajɛlen di bɛɛ bɛ se ka faamuya cogo min na an ka farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnnin min bɛ yen n'o ye Lasina Kuma ye Lasina Kuma ale kɔni tun bɛ siga la yalama a bɛ jouer Tchad fɛ wa a bɛ jouer Mali fɛ wa kɛba min ye Stade Malien dolantanna kɔrɔ in ye a kɔni y'a jira sa kunun ko yanni Mali ni Tchad ka dolantan cɛ ko a bɛ jouer Tchad fɛ mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a jouera kunun ko dolantan na sabula a kun kɔnɔ kuma fɔra bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko a kan ka se ka ye ballontan in na an t'a dɔn n'a jouera nka kɔfɛ an na tila ka o sɛgɛsɛgɛ a jouera ayiwa kunun ko ale o tɛna k'a ka ndolanci fɔlɔ ye a kɔni ko k'a bɛ jouer Tchad fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ballontannaw don a kɔni y'a ka ballontan bɛɛ kɛ Mali la yan halisa farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ Kayikaw fɛ yen Kayi ligue régionale de football ale arbitre 88 ale bɛ ka kalan kɛ olu kunna baara in daminɛna octobre kalo tile 7 a yira sa k'a fɔ ko tile 3 baara don arbitre ninnu a kɛ kun ye sa ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan min ye sariya kura minnu fana bɛ arbitre la u ka se k'o dɔn dɔw fana ka se ka jalakura sɔrɔ yaasa siɲɛ wɛrɛ 7 min bɛ nana sɔrɔ olu ka se ka ye kɛnɛbaw kan Kayi yɛrɛ ka dɔ fara a ɲɛda baaraw kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Kayi ligue ale ka yamaruya kɔnɔna n'o ye so ye an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ a kɛba n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali kɛ u la cogo min na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn 3 tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban